توكلت على الله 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 جنينجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علم توكلت على الله جونغي جيغي سمع دلما صلى توكلت. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasrat nama. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera Allô? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jango Nyese, bien turco la demande la koi, Fiau, Foaka soro iye bana nyini ka don na kari, me ka sababu ka sika dangarike, adamade ke nyina mayala, o kele ke po mo fare kolola. Wa o era tinye Fiau, Foaka soro iye la koliso nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas ya kalabankura. Femi santé bara nyuma yesa, nimbara dele bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kaladiata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité doctorate siraka meme se galo ka fo o ka démission ka futina yelenye o pela de lebi kala ni lakol so daga bana nuna o ko profaro de flani cycle niveau de technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle no ye niveau bac infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wara o kofe aide soignant katafara matronika nim pela de le do école de santé Kaladiata na bolo frachama institut de sciences médicales Gorela aywa la collection ani la collection zomo aya sefa jona aka la collection inzegere yoni jama ka chaya utogole de plan on ver kalabangura ya hôtel wasulu ko fait de toy wali gele ne kaduru bamba 76 45 85 40 non média 20 80 22 20 kala kala yesini an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17
36 75 ngo 98 17 36 45. توكلت على الله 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 جنين جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وينغونيا بدي فما علم توكلت على الله جونغي جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكموني ينجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمي فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله أنا مدومي سوكات لكي كنا دا توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله جونغي جيجي ديك دلما سي توكلت على الله على ماني بونيا دوغو ياشي توكو توكلت على الله adama dumbi bunya ninga tlagi joya توكلت an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw cɛ ani an muso denmisɛn ani maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn jani ale sugandili la ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ k'aw to diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn laginɛkaw fɛ yen olu ko maaw bɛ ka kibaruya mun fɔ ko mugucikan bɛ u ka palais présidentiel kɛrɛfɛ k'o tɛ tiɲɛ ye mali ni irisi olu kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma bɛ ka sinsin sabula nin waati in na an ka jamana filaw olu minisiri minnu bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko la olu bɛ ka kuma ɲɔgɔnya New York kaw fɛ yen Laurent Gbagbo ko ale de se sɔrɔ kalata tɛmɛnen na dɛ Robert Bourgi ale ko ten Philippe Boire ko ale dɔnko foyi tɛ avion ko in na bi a dɔnko t'a la sini wa min ye waleya minnu bɛ ka fɔ o tɛ ale nɔ ye Ansardini ale ka mawuludi senfɛ sa ko maa 570 olu kɔni sɔnna ka don silamɛya la min ye Ousmane Serif Madani Aidara ye au conseil islamique ko cogo di a bɛna n'o fɔ kalanko eko école tan na kɛ wa sabula ɲininkali caman bɛ yen ni waati na ministre ale tun ye école karamɔgɔ ka tɔnw wele k'u kana ko olu ka kuma yaasa kalanta bɛ se ka labɛn cogo min na ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna k'an k'an kɔlɔsi kuma tɛ maa minnu bɛ badabolow fɛ minnu bɛ kɔdabolow fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u kɔlɔsi ko ji a barika bɛna bonya yɔrɔw la kosɛbɛ nin ye kibaruyaw ye an bɛna minnu walawala sisan min ye Amara Nun Keyita ale ka yamaruya kɔnɔna na ani Keba Jalo sɔɔni dɔrɔn an b'a bɛɛ lajɛlen walawala. Bamananw ko maa t'i ka samafagamugu ci zonzan la. Ni waati in na
yɔrɔ dɔ bɛ an bɛɛ ɲɛ bɛ pan kunna nka a ka ca la ni maa minnu taara yen u dalakan n'u kumakan n'u kɛcogo an'u kɛwalew bɛ falen yɔrɔ in a kuma ka ca a taa man di maa ye maa t'i yɛrɛ ma ka taa ye hali ni maa b'a kɔnɔ ka taa bɔ a tigi ye a kuma ka ca an ko n ko kasobon jɔn ko ala Mali kasobon a kununama n'a bilama ti kelen ye ka sanga ni dumuniw kɛ cogo ye ka sanga ni kasodenw minɛ cogo ye ka sanga ni kasoladenw lakɔlɔsibaw yɛrɛ ka baara faamuya cogo ni ko adamadenya tɔbɔtɔli cogo ni maa minnu bɛ baara kɛ a kɔnɔna na ni ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kaso kununama ni bita ti kelen ye nka mun ma falen o ye maaw bila yɔrɔ ye maa joli bi don kaso ninnu kɔnɔ maa joli b'u kɔnɔ bi degun jumɛnw bɛ yen mun kan ka kɛ falen jumɛn kan ka kɛ an b'a ɲini ministre de la justice fɛ a ka sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ kasobon b'ale ka yamaruya kɔnɔ a ka taa ɲɛda kasobon kan a mara ni maa min bɛ kaso la ni se b'a ye a bɛ min fɔ k'a to kaso la ani n'a bɔra u cɛ ka jan ko jɛgɛjalan ni baji a mara ni se tɛ maa min ye ni fantan don a ti foyi sɔrɔ a yɛrɛ ye n'i y'a bila kaso la n'i taara a lamɛn ani n'a bɔra ni dɔgɔkun kelen tɛmɛna u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjalan ni baji n'i bɛ ala yɛrɛ deli yɔrɔ ɲini a dugulen tɔgɔ ɲini ka tɛmɛ kuranɛ kan ani bibulu n'a tɔw kan taa kasobon na makari hinɛ ani tasibila amara an ye a ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye ka kɛ ni kasow fako jugu ye ale ko a ye dɔw labila ko ka yafa kɛ olu ma maa 390 ka bɔ an ka kasobon kɔnɔna na Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ kasobon 60 de bɛ Mali kɔnɔ dɔɔni taara bɛɛ la k'a sɛbɛnw kɛ ka kɛ ni minnu ka kiiri kɛra u yɛrɛ kɛcogo u ladamu cogo anu ye diɲɛ faamu cogo min na waritigiba ka dɔgɔ bi an ka jamana kɔnɔ min k'a to kaso la n'a ma fɔ n bɛ nin k'aw ye n bɛ nin kɛ nka n'olu bɔra olu bɛ t'u maa mago la kasoladenw olu sigilen bɛ to u b'a fɔ k'an ka cɛ n ko aw ka cɛ kun don n'aw kun n'a bɛ ɲɔgɔn kan yan nka sisan aw ka cɛ tɛ tugun dɛ a b'a ka baaraw de la degun de y'ale se aw ma yan k'a ka aw ɲɔgɔnna ye n'a bɔra ka ban ale hakili bɛ fɛn wɛrɛ la dɔw ko k'u bɛ taa kilimuw don yen dɔw ko k'u bɛ taa yɔrɔw dilan yen dɔw ye layidu ta u ye k'a fɔ ko yeelen na kɛ k'u labɔ hali kuran dɔw ko nin bɛɛ bɛ kɛ ko ɲɛgɛnw bɛ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen ye gouvernement ka baara ye nka min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu sigilen don jo sariyaw lafasali kunna olu ko jamanakuntigi ye min kɛ k'u b'a fo ko sabula ko n'i ye an ka kasobon ta k'a lajɛ Bamakɔ ta o tɛmɛna hakɛ kan ni 10 ye kabini bi ko tɛ AMDH maaw u ko tiɲɛ don président ye grâce kɛ grâce min b'a to maa minnu bɛ yen ni o bɛ dɔ bɔ a la nka ko halisa kasobon kɔnɔna na jama ka ca ministre de la justice ale n'a bolofara minnu bɛ nin baara ninnu kɛ olu kan ka jateminɛ de kɛ ko yalama ko bɛɛ minɛ kunbɛ ka taa kaso la wa ko yalama ko kasoladenw dɔ bɛ k'olu bila kunbɛ wa maître Mokhtar Mariko ale ko kasoladenw yɛrɛ kuntala janyaba a maɲi a kan ka dɔgɔya yaasa maa minnu bɛ yen n'u nɔ minɛnen don ka kiiri ka kɛ u k'u ta n'u bila dɔn n'o tɛ filenni ni galama mana ci ɲɔgɔn na mandat de dépôt a ye t'u bila yen fɛ a y'u kɛ tan a kuma ka ca a ko jo sariya lafasali hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛw kan ka kɛ bi maanifinw ka hakɛw bɛ dafa cogo min avocat b'u se la nka miyɛtɔ ka kuma ti lamɛn sogobusoyɔrɔ la dɛ parce que a bɛ kɛ k'olu ka client u ta o nɔfɛ ko ye nka bi n'i ye an ka kasow ta
tiɲɛ na n'a bɔra maa minnu bɛ yen ko se bɛ olu ye tiɲɛ don tɔw kɔni ka dumuni kɛcogow falenna u yɛlɛma caman donna ko caman na a ko kɔnɔna na nka min ye maaw yɛrɛ tun bɛ min yɛrɛ nɔfɛ o ma se ka sɔrɔ hali bi sabula kaso kɔlɔlɔ yɛrɛ ye min ye o ye n'i ma farati i bɛ se ka bana sɔrɔ yen n'i ma farati i ka fɛnw bɛ se ka wuli yen avocaw caman ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔladonniw kɛ olu kɔni ye nkamu da k'a fɔ ko k'a lajɛ kasobonw ka lajɛ min ye maaw ye maa minnu ka ko ma se ko dɔw ma olu bɛɛ lajɛlen kana bila ka taa kaso la ko n'i y'a jate minɛ Bamako kasobonba min bɛ yan maa 6,000 7,000 o de b'a kɔnɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu ta ye ko détention provisoire o ye maa 7,600 ye k'olu ta tun bɛ se ka lajɛ filɛlan na nka mara mun bɛ bi kasobon yɛrɛ kɔnɔ n'i taara kasobon kɔnɔ anw tɛ information fɛn fɛn sɔrɔ wulikajɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ kibaruya fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ sigi a la i b'a bɛɛ sɔrɔ yen a dafalen net amara an b'a fɔ ko diɲɛ wɛrɛ de don diɲɛ min n'a kɔnɔna kan ka lakɔlɔsi fɛn sugu bɛ yen a caman bɛ sɔrɔ kasobon kɔnɔ o la kɔlɔsili kan ka kɛ kasobonw na kɔlɔsili kan ka kɛ a baarakɛbaw la magodɔ kan ka kɛ u la k'u jateminɛ k'u lajɛ k'i hakili to u la yɔrɔ 2 bɛ yen ɲɛmaaw kan ka u sinsin olu kan bi kosɛbɛ banabaatɔ minnu dalen don ani maa minnu bɛ kasobonw na k'a ko jateminɛ a kan ka kɛ hakɛ min kɔnɔna na sariyatigiw ta y'u ka sariya ye nka adamaden la tɔbɔtɔli adamaden la kɔlɔsili o dama ka kan bɛɛ ye anw fɛ yan maaw bɛ mun fɔ u ye sonyɛni kɛ u ye bingali kɛ namaratɔw don u y'a don ta u y'a bɔ ta i ka maa de tɛ yen n'i ka maa taara yen don o don e de fɔlɔ bɛ kɛ maa ye maa min bɛ fara u kan k'i hakili to u la k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ sabula kasobon kɔnɔ kasoden suguya damadɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'u ka kiiri kɛra n'u bɛ k'u ka kaso latɛmɛli kɛ fo ka taa s'a forili ma olu bɛ yen dɔw bɛ yen da tɛ don olu ka kuma na u ka kiiriko kuma tɛ fɔ u mɛnnen don kasobon kɔnɔna na u minɛnen don u ka sɛbɛnw bɛ tribunal minnu na da tɛ maga a kuma na kuma tɛ k'a fɔ ko ka taa kiiri kɛ nka o bɛɛ la fana min ye kiiritigɛlaw ye alamisa o alamisa olu fana bɛ kiiriw tigɛ dɛ sɛbɛnw ka suma o de la fɔra nin waati laban in na mara kama bɔli ta nasira fɛ ni min ye min kɛ yɔrɔ min o ka bila o dugu kasobon na Bamako kana kɛ bɛɛ lajɛlen minɛ yɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen bila yɔrɔ ye fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ mara kama bɔli min bɛ ka kɛ a ka se ka fɛɛrɛ maaw ka se ka don a kɔnɔna na amara kasobon dɔw bɛ yen olu tɛ Bamako yan u jɔlen don bɔgɔ la olu kan ka lajɛ kasobon dɔw bɛ yen dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ni baarakɛlaw yɛrɛ ka sara bɔra a la ɲɛmaaw yɛrɛ t'a dɔn ko kasobon yɛrɛ don nka n'a fɔra ko attaque ni bingali kɛra ye i bɛ bɛɛ wulilen ka taa yan'o cɛ u k'u hakili to u la yɔrɔw don yɔrɔ minnu fana n'u mɔgɔw fana mago bɛ maanifinya taabolo dafali baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na u bɛ se k'u ka suturaliw kɛ cogo min na u bɛ se k'u ka baaraw yɛrɛ kɛ cogo min na u bɛ se cogo min na k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko ala ne nana yan n hakili bɛ sigi n bɛ lafiya nka e bɛ kaso kɔnɔ don o don a bɛ kunkolo la nin kogo in bɛ bi an kan nin da in bɛ kari ni ji sera an ma an ka togodala n'an ka bugudala kaso ninnu caman bɛ o taabolo de la bi walayi komisariyaw garde à vue ka fisa ni kaso caman ye bi parce que olu jɔlen don ka ɲɛ donc ɲɛmaaw k'u hakili to o la minnu ka dosiyew bɛ yen u ka lajɛ a bɛ se ka lajɛ n'a cogo min na min ye hali baloko ye tiɲɛ don bi kɔni alihamudulilayi anw ko min minɛ waati min na a ye yemina n'o dumuniw ci kelen ye fale i ye fisɔn ye nin dɔrɔn de ka ne kɔni kojugu ka ne sɔrɔ dɔrɔn de ka d'ale
u ye bɔrɔ de don an kunna lycée technique la ka taa n'anw ye koyi anw bɛ AIM réunion de la anw t'a dɔn ko fɛn don filanan kɛra mariko de ko k'an ka bureau sigi lycée de Badela la anw t'a dɔn ko mɔgɔw na u nana ka na sinon an ma ko kɛ min fɛn e ni Ala cɛ Bamakɔ ka moyen ka kɔrɔbaya yan ka taa don ni ye kan 1 kɔnɔ depuis i dontɔ i b'o dɔn sa Mamadu Mariko bi yan ale tun y'anw ka ségrégé taara n'an ye ka taa an bila ye ka bɔrɔ don an kunkolo an ye bɔrɔ b'an kunkolo kɔnɔna an ma fɛn wɛrɛ kɛ an ma sonyɛli kɛ an ma bingali kɛ an bɛ ka AIM ka hakɛ de ɲini ne ye fisɔn ye nin kɛra yɛrɛ ne kɔni ka kojugu dɔrɔn Ala ka den di ma min b'a sara i la Amara e kɔni e se a ti sɛfa ci tuguni an ye munumunu salo min kɛ an'an taara ɲɛ dali min kɛ yɔrɔw kan an'an ye faamuyali minnu kɛ o y'a to an ye nin fɔ ka kɛ ni kiiri minnu fana bɛ senna nin waati in na kiiritigɛla ninnu fana u fana ye mun fɔ an ye tiɲɛ na an ka jamana in sariyaw bɛ ka fali lafiyaw bɛ nalen a ko la a ko bɛ nɔgɔya kosɛbɛ nka min ka ɲi ni nin bɛɛ ye maaninfinw yɛrɛ k'u kɛcogo ɲɛ maaninfinw ka dɔ bɔ nigɛlɛya la maaninfinw ka sɔn baara ma maaninfinw ka sɔn u yɛrɛ ye maaninfinw k'u danbe dɔn maaninfinw k'u yɛrɛ taabolo dɔn u ka sigida dɔn u k'u ka kabila dɔn u k'u ka jamana dɔn ka k'u faso fɛ n ka juge kɔrɔ dɔ ko ne ma ko waati min na ale bɛ Buguni ale tun t'a f'i ma ko 1 an 2 ans ale b'a fɔ ko 220 jours i yɛrɛ de bɛ t'o tɔ calculer n'o bɛnna n'o bɛnna san hakɛ min ma donc sɔgɔmada in na an ye tuuru cɛ parce que Dawuda Konate ninnu n'o ye commandant ye olu bɛ kasobon kɔnɔ kasobon baarakɛlaw ka ca kaso kɔnɔna kuma ka ca wa min ye kaso fɛn caman bɛ yen a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka lakali sɔgɔmada in na an ye nin kɛ yaasa mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko yen fana maaw bɛ yen nka maa caman bɛ yen fana minnu fana bɛ bilasirali kɛ dɛ i b'a la kaso kɔnɔ minnu ye chrétien ye u b'u ka chrétienya baara kɛ kaso kɔnɔ minnu ye silamɛ ye u b'u ka silamɛya baara kɛ kaso kɔnɔ minnu bɛ yen ko olu yɛrɛ tɛ fɛn fosi la fiyewu ni olu fana b'u ka fɛn kɛ o fana bɛ yen nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔna na ka kɛ ni lakɔlɔsibaw olu ka kow kɛcogo n'u ka faamuya cogo ye sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin de fɔ k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'a ɲini minisiri fɛ a ka fana ka taa kasobon lajɛ i b'a dɔn ko nin san laban ninnu na minisiri min ka kasolataga kun ka ca ka taa kasobon lajɛ ni bɛɛ i b'o dɔn wa Mali Kulubali wa ale de kiiri caman fana kɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ kasodenw na cogo min na u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na min ye Mamadu Konate ye maître ale de ko ka Kiɲɛrɔba kasobon ko teliya sabula u tun bɛ mun fɔ ko n'i ye kasobon ko teliya k'i yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ ale kɔni y'i k'a kan Kiɲɛrɔba bi o dilanna o fana kaso bɛ yen hakilila maa mun bɛ taa ye caman bɛ u b'a fɔ ko yen lafiyalen don kosɛbɛ nka maa ka mɔgɔ bɛ yen u bɛ taa ye dɛ a ka jan e ka maa de tɛ yen nka n'i ka maa bɛ yen fɛn dɔ fana bɛ yen an k'o fana fɔ dɛ dɔw fana bɛ taa kasoladen waritigiba ninnu nɔfɛ u ka wari nɔfɛ dɛ o fana b'a la dɛ se bɛ minnu ye n'u bɛ kaso la hali u bɛ kaso la u bɛ ka fɛn di mɔgɔw ma kɛnɛma yan Amara ye t'o kalama sinon o fana b'a la dɛ mɔgɔ caman bɛ taa u dala ye ka t'olu fana tɔɔrɔ ye f'u b'u dogo mɔgɔw la hali kaso la u b'u dogo mɔgɔw la ye ko n'a nana y'a fɔ k'an tɛ yen ko cɛ in tɛ yan ale kɔni kuma bɛɛ k'a bɛna ko nana foli la dɔw fana bɛ yen olu fana bɛ taa ka t'i kɛcogo lajɛ ka t'o lakali bɛɛ n'a taa kun don koyi nka sariya la n'i taara yen i kan ka baara mun kɛ i kan ka taa heure mun na i kan ka bɔ heure mun na olu bɛɛ lajɛlen dantigɛlen dɔɔnin don fana maa tɛ taa kaso la i kunfɛ ten k'a fɔ k'a ka di ne ye ne bɛ wuli ka taa kaso lajɛ non kaso don heure b'a la visite don b'a la billet bɛ taa ta procureur de fɛ yen olu de bɛ permis de visite d'i ma n'i sera yen fana régisseur fana b'a to i ka se ka don i ni hakɛ min ka kan i ka to o baara kɛ donc bi an tun bɛ fɛ ka nin fɔ Ala k'an bɛɛ ni kaso cɛ janya nka minnu b'a kɔnɔ Ala ka a ko nɔgɔya u bolo an bɛ dugawu don kɛ sa min ye jamana yɛrɛ Ala k'a basuma ni baara bɛ k'a ɲɛ ma kasobo ti fa
ni suyɛni dablara ka sobo ti fa ni bingali dablara ka sobo ti fa ni tilennenya ni ladiriya kɛra an taabolo ye ka sobo ti fa nka dɔw ye faso nafolo dunya fo ka ɲinɛ k'a fɔ ko faso ta don k'a kɛ i n'a fɔ olu n'a nana de o fana kɛra yan donc o baaraw fana bɛ sen na anw bɛ fɛ ka nin fɔ sɔgɔmada in na pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don kibaruyaw olu kɔnɔna na. Ayiwa école tako kuma o bɛ yen Snaki ɲɛmaaba ni o ye Mustafa Jite ye a ko ministre min bɛ ministeriya la bi ko olu ye so sa senɔ nɔfɛ ko baara min kalifalen don a la ko a tɛ se k'a baara kɛ ko ministeriso k'a baaraw jɔlen don Mali école k'a bɛ gɛlɛya kɔnɔna na bi gɛlɛya min ɲɔgɔnna n'o famana ka kɛ an ka kalansow kɔnɔ ko nin y'a kalo 2 ye ministre min bɛ kalanko kunna a dɛsɛlen don ka sɛbɛnw ɲɛnabɔ a dɛsɛlen don ka baaraw sigi sen kan min ye baara mun kan ka kɛ a ɲɛ yɛrɛ ma a dɔn tɛ a la a faamuya tɛ a la wa min ye maaw ye a n'olu tɛ ka se ka bɛn dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'olu ye école karamɔgɔw ye n'olu n'a kan ka jɛ ka baaraw minnu kɛ ko ministre min bɛ éducation kunna ko a tɛ se Mustafa Jite a ko ministre min don fana ko numérique ko kuma ti fɔ a ye dɛ a so dun ko digitalisation ko ala de ka Mali écoleso kisi ala ka Mali écoleso tanga ko ministre min bɛ kalanko kunna nin waati in na tiɲɛna Snaki secrétaire général n'o ye Mustafa Jite ye a ko k'a dɛsɛra Jite ko u y'olu wele kunu ko ka taa ko kalanda lajɛ olu ko ayi dɛ ko kalanda lajɛ bɛ kɛ ka kɔn kununko de ɲɛ k'a labɛn ka ɲɛ mais ministre fana ani dɔw ye ɲɔgɔn ye n'ala sɔnna a ma sa ana min mana na bɔ o kɔnɔna na ana o da maaw tulo kan ka kɛ ni bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw ka wulikajɔ ye yala sa k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye olu ye fɛɛrɛ caman siri sen kan an ka sɔrɔdasiw daga yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan feerelikɛla misɛnman fara belebeleba kan maa minnu bɛ taa kanw kɔnɔna na minnu bɛ kanw kɛrɛfɛla la restaurantigi boisson feerela yala yalalikɛla fini feerela safunɛ feerela parimisɛnintigi ko a bɛɛ lajɛlen kana don kan yɛrɛ kɔnɔ tuguni ko kuma tɛ ka taa surunya a la ɲɛmaaw ko bar minnu bɛ yen dumunikɛyɔrɔ minnu bɛ yen l'hôtel minnu bɛ yen n'o olu bɛ kanw masurunya na k'u bɛna u lawuli ka bɔ yen ko wa fana k'a ɲininen don sɔrɔdasiw fɛ ani finitigiw bɛɛ fɛ n'i bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka fini a ka k'i la i kana heure la i don heure n'i bɔ heure o ka dɔn a k'aw hakili to maaw la maa minnu tɛ aw dɔ ye minnu ka sɛbɛn bɛ yɔrɔw la sɛbɛn ka di u ma ka maaw cɛ ka tugu aw nɔfɛ ten furu an bɛ taa yan fɛ an bɛ na yan fɛ ko min ye sɔrɔdasiw ye k'u k'u hakili to o la o hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye wulikajɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ k'o b'a to bi sɔrɔdasiw taabolo min b'u bolo baara kɛcogo min b'u bolo u ka falen u ka foyew fana minnu bɛ u yɛrɛ ka kan kɔnɔna la yen ani sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ dumuni kɛ yɔrɔ minnu na u k'u jateminɛ maa minnu bɛ na don u senkɔrɔ o yɔrɔ ninnu fana na o fana ka jateminɛ nin ye welewelemada ye ani bataki ye min cira finitigiw ma u k'u hakili to u yɛrɛ la o hukumu kelen fana kɔnɔna na maa min bɛ yen ni ale bɛ pankurujigi kɛnɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye a PDG ye ale fana ye bataki bɔ ko aéroport ye ko a baara kɛcogo bɛna falen min ye Bamako pankurujigi kɛnɛ ye n'o tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna président Modibo Keyita la k'a b'a da baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko pavillon présidentiel n'o ye jamanakuntigi ka pankuru jigiyɔrɔ ye k'o kɛrɛnkɛrɛnnen don bi maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ Asimi yɛrɛ ka lakana kɛ n'a bɛ f'o ma ko sécurité présidentielle k'olu de bɛna yen yɔrɔ in lakana wa k'a ɲininen don maa bɛɛ fɛ sa ni e bɛ baara kɛ aéroport kɔnɔna na n'i b'a fɛ ka taa yen fan fɛ i ka sarangarali kɛ n'o tɛ maa bɛ yen k'e bɛ taa o fanfɛlaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko yen kɔni maa tɛ taa yen tuguni dɛ sécurité falenna
min ye nin sɛbɛn ye ko k'a da aéroport baarakɛlaw fana bɛɛ tulo kan directeur général ko k'a fɔ u bɛɛ ɲɛna u ko a bila u kunkolo la baara kɛcogo fɛnw kɛcogo lakanaw kɛcogo u ka kalanni kɛ sɛbɛnw kan u ka ɲininkaliw kɛ u k'a dɔn k'a fɔ bi ko min ye baara kɛcogo ye pankurunjigi kɛnɛ kan k'a yɛlɛmana dɛ aw ka Jakarta ni tigi dɔnna han awɔ aw ka Jakarta sɛgɛsɛgɛliw de bɛ yen sisan o sɛgɛsɛgɛliba de bɛ aéroport yɛrɛ la bi bon e dɔgɔnin min filɛ nin n'a tun bɛ taa wari falen c'est fini pour lui comme ko kagulu donna ne kunkolo la ka ne minɛ i fana dɔgɔnin fana tɛ taa wari falen aéroport la tuguni n'a bɛ wari falen a y'a falen dugu kɔnɔ ani aéroport magasin minnu bɛ anw na baara kɛ n'olu ye donc nin ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu taara yaasa pankurunjigi kɛnɛ ani sɔrɔdasiw ka baarakɛyɔrɔw olu bɛna falen cogo min na o fana kɛrɛfɛ bagan feere yɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ 7 min datugura ko nin y'u datugulen de han yɔrɔ mun yiral'u la Yubaba ale taara ɲɛda o yɔrɔw kan labɛnw bɛ sen na yaasa olu fana ka bagan sugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ye cogo min na nka min ye bagan feerela minnu bɛ yen u ni minisiriw bɛ kuma ɲɔgɔnya fana na fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o yɔrɔw bɛ labɛn cogo min lakanako bɛ sigi cogo min u yɛrɛ bɛ se k'u magoɲɛminɛnw sɔrɔ cogo di jiw bɛ k'a la cogo min ɲɛgɛnw bɛ k'a la cogo min u ka laɲini kɔni ye u kana jɛya gudɔrɔn na kosɛbɛ nka min ye Kati ta ye ko u sirannen don yen dugukolo ɲɛ sabula Kati mɔgɔw b'a morcellement k'a feere k'a sɔrɔ mun sara maa la bagan feerelaw tɛ fɛ u ka taa sigi yɔrɔ la yɔrɔ min tigi bɛ taa gendarmerie fana wele ka n'u kama tuguni parce que jamana in kɔnɔ fɛn dɔw bɛ kɛ ne tɛ se k'a faamuya quoi gouvernement ani fanga ɲɛmaaw olu de bɛ dugukolo bɛɛ di o dugukolo kelen mana di ni fɔɲɔgɔnkɛ kɛra dɛ i b'o o dugukolotigi de taalen sɛbɛn tigɛ ka taa gendarme dɔw ta walima polisi dɔw ta ka na k'i mɔgɔw kama ne tɛ se ka nin faamu walima polisi dɔ ni civil dɔ bɛ bila ɲɔgɔn na o polisi b'a polisi ɲɔgɔnw wele ka na aw kama ni ɲɛmaaw ma ninnu dɔw lajɛ soit dɔ ta ye yɔrɔ dɔ ye dugukolo b'a bolo ko komi ale ye finitigi ye ale fana bɛ marifa ta k'i sigi nin ko ninnu ka ca dɛ n'a ma ninnu dɔw lajɛ fanga bɛ e la ka ban a fɔra k'e ye fangatigi ye e ka tila ka marifa ta tuguni sigida mɔgɔw kama k'i ka dugukolo i ka terrain walima i ka dalala se b'i ye kabakolotigi fana bɛ yen dɛ se bɛɛ dan bɛ yen se foyi tɛ yen ko dan tɛ se min na o tɛ yen an ka sabali n'o tɛ fɛn dɔw bɛ yen ne bolo k'an ka olu fana dabila minnu bɛ sɔrɔdasi motow ta ka sansantere boli n'a ye minnu bɛ yen n'u bɛ berew bila mobili minnu bɛ yen ni CHU don n'u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a tilancɛ bɛɛ ye finitigiw ta ye aw dun de kan k'a fɔ k'anw ka sariya bonya hali ni mɔgɔ min taatɔ don sɔgɔma a ka ci la ni polisi don tɔw bɛ tɛmɛ min fɛ ale bɛ sansantere boli ko wa ko ne président don ne bɛ ka taa baara o tuma ni camion ba bɛnna don i bɛ mun fɔ o la ça fait camion batigi jo t'a la k'a sɔrɔ e de tɛ ka na i ka sira fɛ i tɛ ka sariya bonya e min yɛrɛ kan k'a yira mɔgɔw la ko sariya kan ka bonya nin fɛnmisɛnnin ninnu caman de b'an ka sigidaw la wa i b'a ye k'a fɔ dɔw b'a yira yɛrɛ de k'a fɔ ko c'est vraiment olu ye c'est à dire olu ye porteurs ye quoi finitigiw de don quoi u b'a yira mɔgɔw la jagoya la sigidaw la k'u ka fanga jalan boli mɔgɔw kan an ka sabali koyi kaburu don n'i taara lajɛ i bɛ masaya segin ala ma dɛ a tɛ kɛnɛ caman de dalen don yen nin tɛ fɔ maa caman de dalen don yen n'a ye nin kɛ ne na dugu ti jɛsini o caman de dalen don yen i yɛrɛ fana k'i miiri i ka sabali se ye waati de foyi tɛ kuda i ye foyi tɛ yen min bɛ to yen kuda ye o tɛ yen ala m'o di maa ma fɔlɔ donc fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ baara minnu bɛ ka kɛ an bɛ min fana fara a kan nin waati in na décision caman bɛ ka ta fɛɛrɛ caman bɛ ka tigɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ a fɛɛrɛw ka kɛ fɛɛrɛ mɛnnenw ye a kana kɛ a daminɛna bi dɔgɔkun kelen maaw taara sɔrɔ a ko si tɛ ka kɛ an b'o ɲini u fɛ u k'u jija a ka bɔ a sira fɛ maa ka sɔrɔ mun bɛ maaw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi
keba ako ka bɛ ka mobile cɛ ka bɔ siraba fɛ an ka via digi t'a la ale t'a la mobile tonnen don ale kɛrɛfɛ citerne b'ale fan bɛɛ halisa i b'a sɔrɔ ale t'a la ou bien a daminɛna faamaw ko k'a ko jɔ de n'o tɛ sibiri tɛmɛnen u kun y'u kari a kan komi jamana in ko de ti faamu a bɛ daminɛ ni fanga ye n'u taara se Amara ɲɔgɔnna a ka mobile se k'a ban aw t'ale dɔn ngale yen fana ye ni ne ka gɛlɛ anw fɛ yan quoi c'est-à-dire anw de ko bɛɛ ka lafiya mais min b'an bɛɛ lafiya n'o ye sariya ye an ko ayi a da ka jan anw na ka tɛmɛ dɔ kan quoi cɛ n'an bɛ fɛ ka lafiya an bɛ sɔn ni degun ye dɛ hali an filɛ kɛlɛ min na nin ye fo dɔw ka sɔn ni k'a degun ta n tɛ lafiya tɛ na dɛ voilà ka yiri turu bi k'a kɔrɔbaya bi k'a tigɛ bi k'a dun bi ayi n'o yiri bɛ sa ɲɔgɔn fɛ dɛ o b'i fa o n'an bɔra yen nin waati in na min ye diɲɛ seleke naani lajɛ ale bɛ sen na lajɛ min ni diɲɛ bɛɛ kan ka taa kuma ta k'i fɛla fɔ Nations Unies ale ka lajɛ kɛnɛ kan Sergei Lavrov ale ni Abdoulaye Diop olu ye ɲɔgɔn ye kunungo nin kalo in tile 26 kumaw ye tali kɛ min na sa Mali ni Irisi olu ka bolo di ɲɔgɔn ma a yera k'a fɔ sa ko Irisikaw olu kɔni ni Mali Burkina Niger ani jamana wɛrɛw bɛ yen bi olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa se Chine ni Inde ma ale ni Afrique du Sud olu bɛɛ lajɛlen ŋunanfan o ye kelen ye Abdoulaye Diop ni Lavrov kɔni ye kumaw ye tali kɛ min na o ye maramafɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi ka na an ka jamanaw kɔnɔ na ni dɛmɛ ta nasira fɛ a ye ka kumaw ye tali kɛ min fana na baaraba minnu kan ka kɛ yiriwali ta nasira fɛ sanubɔko dugujukɔrɔ nafako min ye panneau solaire ye école ko fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ yaasa an ka kɛnyɛrɛyew ni Chine ni Irisi jamanaw olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na cɛncɛn fo ka jamanaw fana bɛ se ka yiriwali daminɛ cogo min ko o kɔni laɲiniw kɛra Abdoulaye Diop y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka kumaw kɔni fanbaw ye Mali ale ka balimaya n'a ka sinjiya sinsinni Irisi ani cɛncɛn fo ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma in ye tali kɛ o la min ye Sergei Lavrov ye a fana y'a yira k'a fɔ ko Irisi ka dɛmɛ wa ko foyi tɛ bɔ o la wa hali Nations Unies kɛnɛ kan yen fana ko u n'u cɛ siri ka Mali dɛmɛ Mali ani dɛmɛ min ka kan yaasa a ka se k'a ka baaraw kɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o baaraw kɛ Moscoukaw fɛ o waati kelen na Mali minisiri 4 olu bɛ taama na ye min ye minisiri Aluseni Sanu ye aw terikɛ ka taa fara sa anw yɛrɛ ka seri kan n'o o ye Madina ye CNT maaw olu b'a la minisiri min bɛ sanuko kunna o fana bɛ a kɛnɛ kan ka taa se sɔrɔ minisiri ma n'o ye commerce ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni taara Irisilakaw tɔgɔla jɛkulu mun sigilen don o baara bɛ senna n'o ye dɔgɔkun kelen ye o fana kɛrɛfɛ sa Mali ale fana ni Irisilakaw y'u bolonɔ bila sɛbɛn caman na sɛbɛn minnu na ni Irisilakaw kan ka segin ka na dɔw baara kɛ an ka jamana kɔnɔ dugujukɔrɔ nafakow b'o la min ye nucléaire ko kumaw olu fana bɛ a la u y'a yira sa k'a fɔ ko min baara ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ Aluseni Sanu ko n'i y'a ye Irisi kɔni taara k'u ka baara ka teli wa u n'olu bɛnna fɛn o fɛn kan olu bɛ ka timɛ ni Ala sɔnna ma Irisi yɛrɛ ka délégation belebeleba o kan ka na yan Radio Mali ale ka ciden min bɛ kɛnɛ kan n'o ye Yaya Konate ye nin ye ale ka laseli ye min bɛ Radio Mali ale page sanfɛ o conseil islamique ɲɛmaaba n'o ye Serif Ousmane Madani Aidara ye a kun ye conférence de presse kɛ sa ka se ka mawuludi ale kun cɛ o senfɛ kunnafonidilaw y'a ɲininka ko o conseil islamique mandat ko a banna ko kalataw ko o bɛnalen a ko tiɲɛ don ko maa caman bɛ ka o conseil islamique ko kuma fɔ ko bi ko degun min yɛrɛ bɛ o conseil la ko ye musaka ko ye musaka yɛrɛ ko t'u bolo koyi ko o conseil a bolofaraw kan ka yɛlɛma Mali fan caman fɛ u nana juru ta ale yɛrɛ fɛ juru in yɛrɛ ma di fɔlɔ ko yaasa min ye bolofaraw ye olu bɛ se ka sigi Ousmane Serif Madani Aidara ko k'ale kɔni to o conseil ɲɛmaaya la ko maa tɛna na o conseil ta k'a k'i ka kɛlɛkɛ bere ye maa tɛna na futinɛ wuli ni o conseil tɔgɔ ye jamanadenw bɛ laseli o laseli kɛ maaw bɛ laɲini o laɲini kɛ a laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ hukumu kɔnɔna na hukumu min n'o bɛna na dafa ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲini ye a ko min ye u ka kɔngɛrɛ ye ko gɛlɛya tɛna na kɛ kɔngɛrɛ in kɛli la ko k'a tɛna na mɛn tuguni nka min ye degun ye
o ye k'a fɔ musaka de t'u bolo u k'an ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ sa yaasa min ye kɔngɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min u y'a ɲininka ko ko san tɔw la maa t'i kanbɔ ko ɲinanu ko maaw y'u kanbɔ a ko o conseil t'ale ta ye koyi ale ti maa si bali i k'i kanbɔ nka i k'a kɛ min ye o conseil sariyaw olu kɔnɔna na min na o conseil yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn bonya cogo min Usmani Serifu Madayina Hayidara ko k'a b'a ɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min y'o ka ɲɔgɔn minɛ yaasa jamana ɲɛmaw olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ bɛ u la min ye musaka ko ta nafanfɛla ye sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye o musaka ninnu ye u bɛna olu ɲini nka min ɲinina ale fɛ u kɔni y'a fɔ sa ko o bɛna kɛ yaasa baaraw ka se ka kɛ Usmani Serifu Madayina Hayidara ko o conseil islamique k'a ti kɛ maa ka kɛlɛbere ye o conseil islamique ale k'ale to a ɲɛmaaya la maa tɛna don a kɔnɔ k'i bɛna n'i ka kɛlɛ kɛ k'ale to a ɲɛmaaya la u tɛna jɛn'a ye cogoya si la balawu ka wuli jamana in kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ ka tasuma mun dafaga o ka ca ni ba n'a si ye nka bi min ka d'u ye o ye ɲɛmaw k'u lamɛn ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ k'olu fana bɛ yen yaasa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan degunba min bɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka wuli cogo min Usmani Serifu Madayina Hayidara a ye min fɔ o ye nin ye Agɛlɔkaw fɛ nin waati in na denmisɛnninw ni musow palibana a bɛ ka u sɛgɛn u y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu kɔni ye degun sɔrɔ nin ko in na a ka ca min ye Agɛlɔk dɔgɔtɔrɔso maaw ye u kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ cɛ burudama ni pali o ma ye dɛ o t'u ka bana ye koyi o kelen u ti se o kɔrɔ maa t'a ɲɔgɔn na k'o fatura tile kelen o kɔnɔna na nka min ye u ka dɔgɔtɔrɔso maaw ye o welewelemada kɛ maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na nin waati in kɔni na an b'a ɲini maaw fɛ k'u hakili to Agɛlɔk la Amadu Sangare ale de ye yen dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa ye tiɲɛ yɛrɛ la kamalen a cɛ sirilen don wa min ye u yɛrɛ fana ye welewelemada kɛ bɛɛ bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na baara kɛcogo ɲuman ale la Sekojɛki ni ale sigilen don waati gɛlɛnmanw olu ko lajɛli kunna a ko a bɛ kibaruya da maaw tulo kan min ye an ka baw sanfɛla la ye n'o ye fleuve Niger ye bani a n'a bolofaraw ko nin waati nata in na ko ji bɛna walankata kosɛbɛ min ye jiko ye ko ji bɛna yɛlɛ a ko min ye ji tɔnyɔrɔw ye ji kunbɛ yɔrɔ minnu bɛ yen baraji minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko olu bɛɛ lajɛlen ji bɛna pan o kunna han iye o ye ji kɛtɔ ka kogo ta sa dɛ u ko min ye seyiw ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ Banangɔrɔkaw olu bɛ o la Keɲoroba b'a la Bamako Kemasina Beleni Keni Sangaw fɛ yen Sofara ani Moti Bamako ta daminɛna ka ban han Namasadanga so 30 binna ye min ye namasa feerelaw ni lemuruba feerelaw ni fɛnw ye ji y'u gɛn ka b'u sigiyɔrɔ la pewu daga min bɛ yen a so 30 o de binna fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Sekojɛki ka communiqué kɔnɔna na a ko min ye Bamako Kalaban ye Kalabangoro ko fan dɔw bɛ yen Somajɛpu pɔmpu bɛ yɔrɔ min Jikɔrɔ ni Para Badlabugu ani yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'o olu sigilen don ba joliba sanfɛ ka taa se fo Sénégal ambassade yɔrɔ la Cité du Niger zone hôtel Mandé Sotiba zone industrielle Corniche min bɛ yen cinquantenaire ni a alentour brigade fluviale Kulukorokaw fɛ yen olu ka aval fluvial ka taa fara Jarabugu kan Segu dugu minnu bɛ yen n'o ye Sekɔrɔ ye min ye Sɔmɔnɔkin ye San Bɛlɛni Keyi ko ninnu bɛɛ lajɛlen ani Gungoro Jene Si Tuara Suala olu dugu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u sigi ni ji ye nin kɔni nin ye dugu wuli ye nin ye dugu wuli ji ye sa wa o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen Bani ni Niger bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ka taa Direi Tombouctou Koriome Banangɔrɔ Kemasina ani Jafara bɛ k'olu fana bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ han ko ji ye kogo ta on est en difficulté maintenant Amaro ne min ya ba de bɛ ka fa ji bɛ minɛ barajiw fɛ barajiw de ji olu de pan sisan ni lâcher dɔ kɛra ka fara nin kan dugu caman bɛ wuli
donc ɲɛmaw ko minnu bɛ nin dugu ninnu na u k'u hakili to u yɛrɛ la maa maa bɛ yen bi n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i sigilen don nin yɔrɔ ninnu na i ka wuli ka jɔ ni fɛɛrɛw boloda yaasa cogo min na i bɛ se ka kisi nin ko in ma minisiri ale ni maa minnu bɛ segojɛ kɔnɔna na u ko ni maa maa ye degun sɔrɔ numéro bɛ yen min ye 80 00 12 01 o bɛ yen o ye protection civile mɔgɔw ta ye 80 00 00 80 00 11 15 o bɛ yen min ye garde nationale ta o ye 80 00 11 14 ye ka taa fara gendarmerie ta kan o ye 80 00 11 25 ye segojɛgi yɛrɛ 61 12 26 66 66 61 57 38 38 ɔhɔ kun b'a ɲɔgɔnna nin de caya la o nin de ka ɲi 61 26 66 66 o mara ka di kunkolo kɔnɔ 61 57 38 38 o fana mara ka di kunkolo kɔnɔ nka 80 00 11 12 25 ninnu ni aw kɔni aw ka wala ma jansa kibaw don ne ma yɛlɛ ko fɛ yen ne de ma n to n yɛrɛ la n ko ne bɛ taa carte d'identité wolosɛbɛn dilan wa digital kɛyɔrɔ la ne taara cɛkɔrɔba dagoman dɔ de sɔrɔ yen ne ko ne tɛ fɛn yɔrɔ ko ne bɛ n ka orange money kɛ ko ne b'o yira mɔgɔ la ne ko a ma ko nin tɛ ko aw tɛ so bo k'aw tɛ 1 2 3 sɛbɛn la ko jɔ dɔw yɛrɛ la ne ye n ta to n kɔnɔ ko maa si tɛ yen ko min tɛ digitalisation ɲɛdɔn ko n'u tɛ fɛ k'a kɛ dɔrɔn ko b'a fɔ k'u tɛ fɛ k'a kɛ ko sinon ko papier nɔrɔlen filɛ ko n ka ɲɛ cora la ne ma kuma cɛkɔrɔba fɛ an bɔtɔ ne ko a ma ko i ka worosɔngɔ filɛ nin ko i kun k'a daminɛ nin na kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma a ye n tan dɛ wa nin ka di a mara ye ne bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ de ka d'ale ye n'an bɔra jiko la minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna ale ka direction min bɛ yen ni o sigilen don bolimafɛnko kunna Mamadu So ka yɔrɔ keba ko mobiliw immatriculeli k'a yɛlɛbana dɛ conseil des ministres utukalo tile 7 ale y'a yira sa a ka kibaruyaw senfɛ ko min ye Mali mobiliw ye ani fasodenw taw ko olu bɛɛ lajɛlen baara ka tɛmɛ an yɛrɛ ka jamana cakɛdaw fɛ o la sa min ye minisiri so ye nin y'a plaque kura nin ya nin ye Bamakɔ ta ye commune 1 o ma mun b'anw ont changé sisan ko min ye sigidolo ye o de sigilen don sigidolo in ale de kɔni bɛ direction générale des routes o direction générale des transports kɔnɔna na a n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen o hukumu kɔnɔna na sa min ye sɛbɛn o sɛbɛn ye sisan keba permis de conduire biométrique carte grise transport papier fɛn fɛn bɛ yen ko ninnu de kan k'a bɛɛ di plakiw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna dilan direction de fɛ min ye k'a daminɛ septembre kalo tile 2 la n'o o ye septembre kalo tile 22 n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya don ye ko plaki foyi tɛ dilan tuguni maa minnu tun b'a kɛ direction générale des transports ale de bɛ plakiw bɛɛ lajɛlen dilan Mali kɔnɔna na wa plakiw bɛɛ lajɛlen bɛ taa ale de fɛ yen fana n'i kan ka fɛn fɛn sara musaka ko la i bɛ taa ale n'a bolofaraw de fɛ yen plaki kuraw olu dilanni na sɛbɛn in a bɔra minisiriso yɔrɔ minisiriso min bɛ bolimafɛnko kunna a ka direction min sigilen don transport kunna n'o ɲɛmaaya ye Mamadu So ye ayiwa so dun so ka ko ka gɛlɛn dɛ aw yɛrɛ b'o tɔ faamu keba so ma nɔgɔn dɛ so ni so tun bɛ permis ta la an tun bɛ taa so de i t'a sɔrɔ o a t'an jɔlen so b'a di kelen de ma o e ka ɲininkali kɛ so a ci ni nin bilaki ko in kɔni b'a bolo a dira a tigi ma ale ya e ka ɲininkali kɛ ne t'a dɔn e ka ɲininkali kɛ mobili bolilaw b'a dɔn permis talaw b'a dɔn ni so jɔlen don don o don i bɛ to école ye k'a fɔ ko bɔn k'an y'an ta bɔ an ma bi han an bɛna sini n'an bɔra yen Mali ale ni Burkina ni Niger
olu jamana olu be kuma mina su ani tile k'a fɔ ko faransi y'u jugu ye k'a fɔ ko faransi t'u fɛ k'a fɔ ko faransi tɛ ban bɛnbɛnbɛnna ka ɲɛsin an ka jamanaw ma faransi yɛrɛ fɛ yen maa mafalen dɔ ye livre dɔ bɔ Robert Bourgi a ko ko kumaw bɛɛ ye tiɲɛ ye ale yɛrɛ ye min kɛ Sarkozy tile a ye min kɛ Jacques Chirac tile a ka karamɔgɔ n'o ye Jacques Foccart ye o y'a bolo don cogo min na farafinna jamana ɲɛmaaw fɛ yen a tun bɛ taa wagandew dayɛlɛ cogo min ani jamanakuntigi a b'a fɔ k'u ka wari di faransi jamanakuntigi ma cogo min a ko ko ale dusuma kasalen diminen de sigilen filɛ nin ye France 24 jabaraninw kan sabula ko waleyaw kɛra a nimisa b'ale la bi dɛ kɛba an tɛ fɛn caman fɔ ka tɛmɛ nin kan o parce que ni bolo bɔra yɔrɔ min na ni bolo sinna yɔrɔ min ni tile bɔra yen i t'o kuma caya tuguni Macky Sall ale ka fanga musaka min ni ale y'o baara kɛ Senegal kɔnɔna na Ousmane Sonko ale ye kunnafonidilaw wele k'o fɛsɛfɛsɛw ye k'a fɛn tununnen bɛɛ ma ye dɛ wulada in na n'Ala sɔnna a ma an n'an da don na k'o ɲɛfɔ Kanadakaw fana fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛ tungaranke minnu ta baara la u fɛ yen k'u bɛna dɔ b'o la kɛmɛ sara la k'a tɛna tɛmɛ 10 kan yaasa u yɛrɛ ka jamanadenw bɛ se cogo min na ka baara sɔrɔ min ye o décision in ye sa k'o kɔni bilara sen kan kabini o tɛ bi tɛ sa nin kalo in tile 27 k'a bɛ don sen na bi yaasa min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ t'u fɛ yen sa ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka baara ko bɛ se ka fɛn cogo min na an ye min sɔrɔ sɔgɔma in na ka da Outlook kan o ye nin ye n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Ala ka juma timɛ ko ɲuman yira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala anu bɛ taa jɛ kiti min Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ye k'an ta don nɔgɔya an b'aw bɛɛ lajɛlen fo fisɔn bon n tɛ fɛn f'i ma bi sa voilà on s'en laissé toi aujourd'hui fula yɛrɛ fana fulakɛ fana bi yan mais n b'a dɔn jaba bɛ nɔnɔ bila ka na bi a y'o kɔni jɛlen kana siga o la yɛrɛ on s'en vendredi on s'en jaba nɔnɔ kana siga o la yɛrɛ ale ye fulamuso min ye ale ni keba ninnu tɛ kelen ye ani ne bɛnkɛ minnu bɛ ɲafunkɛ ni leere ninnu ni fanga n'olu tɛ kelen ye kuɲakarikaw n'olu si tɛ kelen ye ale kɔni nɔnɔkɛnɛ piri de b'ale bolo parce que misitigi don keba ninnu dun hali u senna sabara t'u ta ye k'olu ye fila ye